Nin ye an ka podcast Sennaɲako 73 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi kari don avril kalo tile 6 san 2025 an ka verse kalanta bɛ bɔ Yohana la. Yohana fɔlɔta sura 4 a verse 11. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko kanulenw, k'a sɔrɔ Ala ye an kanu ten, an fana kan ka ɲɔgɔn kanu dɛ. Ala ka kanuya an ta fan fɛ, o ye kanuya ye min tɛ se ka suma ani kanuya sababu tan don. Ale de kɔnna ka an kanu fɔlɔ, ani a bɛ an wele ka o kanuya jira an ka jɛɲɔgɔnya mɔgɔ tɔw fɛ. Ka an mɔgɔɲɔgɔn kanu, o ye ka Ala cogoya yɛrɛ de seereya bɔ, bawo Ala ye kanuya de ye. Bi a latigɛ ka mɔgɔw kanu, hali k'a sɔrɔ a ka gɛlɛn, ka yafa ani ka mɔgɔw dɛmɛ, olu minnu bɛ an lamini an kɛrɛfɛ kɔni, bawo ni an bɛ mɔgɔw tɔw kanu, o ye ka Krista ka kanuya o jira an na. An ka kanuya ka kɛ kanuya jɛlen ani kanuya sababu tan, ka kɛ Ala Krista ka kanuya ka kɛ o ja ye, ale min y'a ka ɲɛnamaya di an kosɔn. An ka kumaw an ka kɛwalew, olu bɛɛ kelen kelen ka kɛ ni Krista ka kanuya ja ye ani a ka nɛɛma. Jijali ye nin ye ko matigi ka i dusu fa ni a ka kanuya ye, ani ka fanga di i ma ka o kanuya jɛnsɛ i kɛrɛfɛ. I ka kɛ hɛra baarakɛminɛ ye ani duba o baarakɛminɛ ye bi. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.